mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'a fɔ a si tɛ halala ye mun na n b'a kun f'i ye ils acceptent les aberrations des blancs. Macron bɛ bɔ k'a ka textes violer Macron b'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko n bɛ téléphone ta k'a fɔ CEDEAO ye k'a ka Mali sanctionner i ye maliyɛn jɔn kuma dɛ n'a bɔra maliden sɛbɛnw la o tɛ kojugu ye parce que Macron de y'a kɛ Donald Trump bɔra k'a ka suw dogo il y a eu plus de 253 militaires américains qui ont trouvé la mort contre l'Iran. Jɔn m'a fɔ ko Donald Trump ma tiɲɛ fɔ n'i ye violation ta droit international ta k'a lajɛ Donald Trump bɛ mun fɔ maliyɛnw ye africains ye plutôt a m'a fɔ ko n'a nana k'a bɛ kɛlɛ ban a ye violation min kɛ k'a bala ka diɲɛ dan dans l'histoire de l'humanité a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Donald Trump min ko k'ale bɛna ni bɛn ye ka taa président kuntigi n'a furumuso minɛ ka taa n'a ye États-Unis ka taa juger hali sini ONU ma kuma mɔgɔ si ma kuma ka wuli ka taa Gidi faga ka segin ka na k'i ye diɲɛ mɔgɔ jɔn kumalen ye mais olu de bɛna fɔ ko wayi ko olu dugu kelen ni kelen bɛ ka plainte don Mali armée kama pour violation human rights man nin ya farafin bɛ k'a yɛrɛ fɛ don min na bi tɛ o don min na Macron bɔra Donald Trump bɔra k'a fɔ ko Iran k'a bɛ ni semaine d'a ma bi an ye kɛlɛ calcul an t'a kalo filanan na yan k'a bɛ Iran bɔ carte kan a sera ka mun kɛ Iran jɔlen don halisa o ko an y'o bɛɛ kalan école la ko première puissance économique ni première puissance militaire don anw kɔni u y'a fɔ ko superpuissance voilà ko les États-Unis oui superpuissance voilà u ye fɛn fɛn f'u ka matériel de guerre kan ka na Abraham Lincoln la ka b'o la ka na u ye fɛn fɛn fɔ ka na u ka système patriotique la ka b'o la ka na est-ce que b'a kalama u ni Israël ka coalition kɛlɛ in yɛrɛ tɛ Amérique yɛrɛ concerné yɛrɛ kɛlɛ in tun bɛ Israël ni Iran de cɛ mais diɲɛ maa si ma kuma nin na u bɛna baga u ka vidéo maniw ni fɛn de ma nkalontigiya e dalen bɛ France jamana kan ko dɔ ye nkalontigɛla alors que la même France soutient les terroristes dans le Sahel malien vidéo mani fɛn fɛn bɛ manamanakan fɔlɔ bɛɛ b'a kalama mais an tɛ taa yɔrɔ jan FLA ye jumɛn FLA est une dérivée de quoi de SEMA SEMA bɔra mun na MLA tɛ yan o MLA créé la min MLA ma créé France de yan olu mɔgɔ kelenw de tɛ ka i tɛgɛ di bi avec les djinns ye consort ka tɔgɔ yɛlɛma e ko mɔgɔ ma ko non ko nin ye terroriste ye ko ayi dɛ ko dɔ in de ye terroriste ye ko dɔ in ye rebelle de mais u bɛ ka jɛ ka kɛlɛ kelen kɛ soutenu par les médias occidentaux ni France bɛ miiri k'a bɛ tasi a ka fɔ gansan ko ninnu sera ka marifa ci Kidali o ye France ka kumasuli ye an ka kumasuli tɛ dɛ parce que an ka officier bɛɛ formé la France de lagosi d'olu de ma e mɔgɔ minnu formé coopération militaire bi n'u ɲɔgɔn cɛ ça fait des années olu kana fɔ ko bere ni kalani ni mototigini de sera ka marifa ci olu la kɔrɔ ko e de b'u kɔfɛ n tɔ tɛ tiɲɛ soit tu n'as pas bien formé terroristes ma deli ka école de guerre kɛ o ou bien n ko faransi de n'anw ma école de guerre kɛ ka bourses di ɲɔgɔn ma nafa jumɛn b'a coopération na donc nafa t'a la bilen o de y'a to moi je suis d'accord avec général Assimi Goïta a école de guerre créé an yɛrɛ kan ka kalan an yɛrɛ kan ka kɛlɛ kalan hakilina in ka ɲi mais o de ka ɲi kɛ mais san joli ok plus de 60 ans plus de 60 ans n y'an ka officiers bila ka taa France école de guerre la nafa jumɛn yera a la u bɛ tɛgɛrɛ fɔ an kun il est issu maintenant de l'école de Fréjus de Paris tubabukan sera ka terroriste jumɛn na jɔ sisan fara ɲɔgɔn kan de ta on se bat ensemble non donc c'est pour te dire que ala ye nin mɔgɔw de da anw ma quoi et puis nin tɛ baasi ye maa maa bɛ ka Mali janfa bi bilahi taa a tigi siya ta a tigi ka du bonda ta i k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɔra mɔgɔba mun na olu de la ka jamana janfa ka tɛmɛ ne de y'a f'i ye a ye taa u bɛɛ Lobosabu Sire Kayi mara kɔnɔ a ye taa lajɛ ko jɔn ye tubabu bilala tubabu ɲɛ ka don n'u ye ka taa Ɲamadu Sisoko c'est lui le premier dirigeant le premier leader n bɛ ka o de ɲɛfin na jɔn ye Ɲamadu Sisoko fɛn tɔgɔ ye de jɔn ye Ɲamadu Jalo Ɲamadu Sisoko jɔn de y'a janfa jɔn mɔkɛ kun don non mais min ɲɛfin na n'i ye faso kumasuliden n'i y'a lajɛ a mɔkɛ a fa n'a fa ça fait a bɔnna saba ta i k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ janfa bɔra yen fɔlɔ wallahi yɔrɔ janko tɛ donc aujourd'hui nous on est fiers ninnu ka lagosi tɛ foyi kan anw na
On bɛ Ala fo k'a barikada. Aw ko k'anw tɛ se k'an ka mɔgɔw sara an b'a la k'u sara. Aw ko an ye vidéo monnaie k'an bɛ sara kalo la an jɛra n'o ye. Aw ko ni transition tɛ ko balo kun t'an bolo. E ka jamana ɲɛmɔgɔ kelen ka balo di ma ni fanga in tɛ e kun tɛ balo. Maa muso in bɛ ka fanga in dafiri ka t'i sigi wali jamana kan. Bubu ka to ka wari fɛnɛ minɛ fanga mana fɛn o fɛn fɔ aw b'o fɔ. Min ka ɲi min man ɲi. Ok min ka ɲi min man ɲi i ka jamana kɔnɔ. O ma muso ka t'i sigi wali jamana kan k'i bila min ka ɲi min man ɲi i ka jamana ma i k'o fɔ wa. An ma muso olu minnu sigilen bɛ Faransi bi n ko dɔ de sara Faransi ka balo. Olu bɛ ka dusukundanya min kɛ bi ni Faransi dirigeant fɔlɔw kun kɛ ni De Gaulle kun y'o kɛ Faransi kun bɛ jɔ bi yan. Comparaison tɛ. Mais a lajɛ dɔw de bɛ sɔn k'i sacrifier k'a ka jamana jɔ. Donc nin ye manamanakan de ye et nous soutenons nos autorités. Hali sini n'u ye fɛn fɛn fɔ k'an y'a minɛ an y'a jɛ. Position ti yɛlɛma. A tɛ hali c'est vrai hali Ala kɛ ni ɲɛngi y'a gosi an fɛ ne b'a gosi an fɛ Gadi b'a gosi an fɛ Ibusi an man ca o an dama dɔrɔn barika de b'an na. Barika de b'an. E ɲɛ bɛ ninnu na ninnu bɛɛ ka rêve kun ye Faransi ni États-Unis de ye koyi ninnu tɛ n'o tɛ nin si tɛ mɔgɔ ka lama ye dans le système politique du Mali. U man girin. Nin man girin mais ninnu bɛɛ mɔgɔw bɛ droit d'asile de la ka Mali problème kɛ jagokun ye. Dɔrɔn de don. Ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la Bubu. O de ye kununko an bɛɛ ye décret ye k'a fɔ ko anw ka général d'armée Assimi Goïta transition maa ɲɛmaaba ko désormais fɛn min ye les fonctions du ministre de la défense et des anciens combattants k'ale de bɛ n'o assurer. Umaru Jara général de division chef d'état-major général des armées ko o de bɛ na o kɛra ministre délégué a kɛrɛfɛ ka se ka nin baara in dafa. E kumana a kan kunun i ye ɲɛfɔliba kɛ a la ani a ɲɔgɔn mun delila ka kɛ Mali la i y'o bɛɛ ɲɛfɔ kunun mɔgɔw ye faamuyali sɔrɔ o la. Nka o kunun kelen anw ye maaw ye minnu maa dɔw bɔra fɛn mun ye maliyɛn dɔw ye olu ko fɛn min ye nin ko in ye ni o de ye président yɛrɛ ka ministre de la défense y'a jɔyɔrɔ dafa k'o ye sariya sɔsɔ ye sariya sɔsɔ jumɛn charte de la transition ko ka d'a kan ko a b'a kɔnɔ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ko jamana ɲɛmɔgɔya baara kɔfɛ ko baara wɛrɛ foyi man ka fara a ka baara kan minnu ye nin kuma in fɔ ko nin ye sariya sɔsɔ ye tiɲɛ don wa. A bɛ charte kɔnɔ. Min bɛ ka kɛ Mali la o tɛ sariya sɔsɔ ye diɲɛ ka bi Mali kan o tɛ sariya sɔsɔ ye dugu wɛrɛ drapeau ka ye Mali kɛlɛ o tɛ sariya sɔsɔ kuma la. Ka na dugu wɛrɛ dugu ka wuli ka tila ka na média occidentaux sigilen bɛ u bɛ ka éloge kɛ terroristes kan des médias d'État olu de b'a la ka bɔ k'u jɔ bi k'a fɔ Jini min ye nin kɛ nin ye nin kɛ blocus bɛ ta nin don ta nin bɔ ta aux yeux au su de tout le monde o tɛ sariya sɔsɔ ye hali n'a fɔra ko gouvernement ka da Assimi kelen ma a bɛ mun kɛ i bɛ ka fanga bɛ bin waati min na gouvernement bɛɛ kun ye mɔgɔ joli a tɛ tɛmɛ maa 7 kan maa 7 o mɔgɔ 3 kun tɛ yan ale i bɛ ka nin Bubu Sise ka fara ministre des affaires étrangères kan ale ni sécurité olu dɔrɔn de kun tɛ yan o ma tɛ sariya sɔsɔ ye i bɛ ka fanga bɛ bin don min na i bɛ ka o mɔgɔ 3 dɔrɔn de kun gouvernement bɛɛ kun ye mɔgɔ 3 ko ninnu ko k'u nana ka na k'u la tilen n bɛ na o an tɛ taa yɔrɔ jan i bɛ ka gouvernement kɔnɔ Bubu Sise kun tɛ ministre de l'économie yan il était chef du gouvernement non a ma kɛ yan Bubu Sise était chef du gouvernement ministre de l'économie et des finances lui seul il cumulait combien de fonctions ok o bila kɛrɛfɛ Alassane Côte d'Ivoire a dɔ kɛ photocopie est premier vice-ministre il est vice-premier ministre tu m'excuses il est ministre de la défense o ye jumɛn il est député il est maire ko ti sariya sɔsɔ Aïssa o tɛ voilà mais ka taa non o fana ye cumul de fonction ye o tɛ o cumul de fonction ye o ye non o ye cumul de tout yɛrɛ de cumul de tout voilà a bɛɛ ayi o ye tout yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tugun mais o tɛ kojugu ye yanni ka o fɔ sa Alassane m'a kɛ yan n ko Alassane kun tɛ chef du gouvernement avec les il assuré aussi beaucoup de prérogatives du président o y'a sɔrɔ Bubu ye fɛn o foyi man kɛnɛ Bouteflika Algérie a ma kɛ yan général d'armée Moussa Traoré ala ka hinɛ la Moussa m'a kɛ yan Moussa était chef de l'État chef du gouvernement a fila chef de l'État chef du gouvernement a ma fɔla Assimi la non Assimi tɛ a la fitinin di o le problème
Et puis comment mbega fo ko kalambali kuma de do kalambali cetera ka da recherche ni fi ko ta charte le ko kalambali kuma ni Assimi Kunkara chef le président de la transition ministre de l'agriculture ni kumba fo ngaye dota ka bo ministre de l'agriculture bara la ngo kuma ngake mais ministre de la défense les vrais prérogatives maintenant du ministre de la défense ça revient à qui? Ça revient au chef de l'État. Les fonctions régaliennes. Les fonctions régaliennes maintenant du ministre de la Défense. Ça devient le président. Aïta Ladje, article 51 et article 63 de la Constitution. Il est le chef suprême des armées. Le président. Le président est le chef suprême des armées. Oh, mais le ministre de la Défense, oh, mais comment non? Le ministre de la Défense, ça fait quoi? Ça fait partie maintenant de ses prérogatives. Donc, le président Baraka Tchangoni. Ne quand on chie ça, d'autres tués, ne pas comment de niefina. Je peux te dire maintenant c'est conforme à la Constitution. Ben. Mais ne tra niefé qui est le chef suprême des armées? Assimido. Qui est le ministre de la Défense? Assimi Fenêtre. Ah, Amaba. Ni président en tant que chef suprême des armées, n'a eu un commandement mental, ali ministre balaka marakono, ngante mware made, bête, ça fait quoi, ngante ministre, ngante agriculture ma, ngante jeunesse ma, ngante fouille ma, mais toutes les prérogatives mentales du ministre de la Défense, ça relève du président de la République. Aller des armées mafoloy. Aller des armées mafoloy. Ou à justice tout fait tout. Ni fla, ni ministère fla nous président la prérogative bébé tal que nous. Ah non, pourquoi ça va ça? Mais pour nous, qu'est-ce que tu peux expliquer si la présidente est ministre de la Défense? Peut-être c'est stratégique, mais c'est une fois en gros femme. Mais Dorothée, le Mali est en guerre. Autour donc quoi? Vous pensez qu'après que la mon amené, au lieu de voir Diamana Mungo Mali Betena, Mali est guerre de là. Mali est terrorisme, Mali est attaqué. Oui, Mali est attaqué. Ni moi m'était donc Mali est guerre là, Mali est guerre de là. Donc, le Mali est dans une situation normale. Le Mali est attaqué par des impérialistes. Le Mali est attaqué par les indignes même de la nation, par les apatrides, par les traites. Donc, Mali agressif du tout. Mais si le président, aujourd'hui, Sadio Kamara était le ministre d'État d'abord. Ministre d'État. Et par ordre de préséance, maintenant c'est pour mesure protocolaire. Donc à ce moment, il a rattaché, c'était un ministre d'État. Au coronia, j'ai terminé Kaladje, allez à présent, mais c'est qu'à Blanora Kobela. Ministre d'État. Ministre d'État, quand tu es ministre d'État, il sait qu'à te présent, fait qu'à seulement te gouvernement refait. Non. Donc, au combien déjà? Maintenant, le ministre de l'État, le ministre d'État derrière. Le nouveau ministre de la Défense, le ministre d'État derrière. Une fonction c'est temporaire. Avec aujourd'hui, on a engagé des offensives sur Kidal. On a des offensives lancées femme fait. Mais John Jomba a coordonné. Ça de son vivant, Alain Chedemajor, Annie Président, on le combo Keo. Et Assimi Kounsembo là. Le Conseil suprême maintenant de la Défense, c'est présidé par qui? Le président. Oh, mais où est le problème? Le Conseil suprême de la Défense est présidé par le président. Si le président occupe la fonction, temporairement les fonctions du ministre de la Défense, où est le problème? Côté Bachir. Non. Ado bolo réunion mbeke ministre de la Défense qui a cabinet là, go président a beaucoup baka taola autant na siguni. Mais est-ce que le cabinet c'est quoi pour un ministère? C'est quoi? Ce n'est rien. Cabinet est fouillé. Mais cabinet est mundi. Cabinet est d'or fouillé. Tout le monde peut être ministre. Il calane ma calabsa que ministre de Mogo de Bidima Munubi de Mebarala. Ah bah cabinet au d'or cabinet au d'orandi. Cabinet au d'orandi. Donc Bibina ayeboni histoire ça fait on a nyere blani feni nous jabilla. De Gaulle makewa. Et le président de la France en 1914 à 1918, Moroka trouve la commentaire là. Mais lui il était ministre des armées non, il fait ministre de la guerre non. Mais lui il a fait. Mais il me fait quand le pays il y a guerre qu'on mais 1914 à 18 on a guerre. Ça dépend de la situation. Et bien il est mis encore. Ni be Assimi ndo moko miye
Assimi filɛ ka nin cumul de fonction min kɛ ka il est chef de l'État, il est ministre de la défense. Assimi bɛ nin avantage bɛɛ ta k'a di Sadio kɔ ma fo ka taa ministre kura sigi. Ah non, kana siga. N b'a dɔn cɛ Assimi bɛ sara min ta ni ministère de la défense y'a fɛn na n m'a fɔ a kɛra dɛ mais n b'a dɔn cɛ min ye a tɛ maga nin dɔrɔmɛ kelen na a b'a bila ka taa tile ko Sadio Kamara de bɛ balolen. I b'a bila i kunna Assimi b'a bila a kunna i b'a fɔ ko Sadio de sigilen don parce que ale bɛ baara kɛ ni Sadio hakilina ni Sadio ka miirina de ye kelen ye ani Sadio de tun bɛ ka baara minnu kɛ ni saya ye Sadio sɔrɔ Assimi b'o baara tɔ n ka tɛ yanni ministre kura ka sigi a tɛnkɛ Assimi de bɛ ka nin fonction in assurer a b'a bila u kunna ko sara min bɛ jigin Sadio ka sara ma jɔ pension tɛ fɔlɔ dɛ parce que nin fɛn bɛɛ Sadio ka pension bɛ mais nin sara bɛ ta ka taa di Sadio somɔgɔw ma yanni ministre kura ka sigi mais Assimi dɔn cɛ min a b'a kɛ. Billahi a b'a kɛ mɔgɔw ka sabali. Sadio y'a dɔ de. Non Sadio ma sa o Sadio tunna de parce que bi in na Sadio miirina de bɛ ka baara kɛ. Ami n b'a fɔ bi alhamdulilahi rabbil alamin n ko Sadio don. Ko jamana min ministre de la défense ko n'o sara ko jamanadenw tɔw ko jɔrɔ na. O ye tiɲɛ kɛ o ye tiɲɛ aw ma Iranu. Ayatollah. Ale Ayatollah o ka fonction yɛrɛ ma kɔrɔ ni Sadio si ya de 1981 à 2026. Ale de bɛ jamana bɛɛ sanfɛ. Ale bɛ jamana bɛɛ sanfɛ a ka kɔrɔ ni Sadio ye a ka carrière ka kɔrɔ ni Sadio ye o m'i da ka sa a kelen ma sa dɛ a ka chef de service de renseignement sara a ka cabinet membre sara a ka ministre sara Sadio ta ye Sadio kelen ou bien a n'a ka garde corps ou bien ani sigiɲɔgɔn dɔw ou bien ani fɛn dɔw mais ni jamana Iran ni jamana personnalité bɛɛ de taara mais Iranienw kɛra kelen ye i ma nin manamanakan in mɛn Iran o ma fɔ ye ayi i ma nin kalo-kalokan minnu filɛ nin i ma nin mɛn Iran n ko Ali Kameni sara don min o dugusɛjɛ filanan peut-être u ye mɔgɔ wɛrɛ bila place et puis ça continue hali sisan hali ma temps sɔrɔ ka fɛn kɛ i b'a fɔ ko mɔgɔ ma sa k'a sɔrɔ mais bɛɛ bɛ ka baara kɛ n'a ka esprit de aw b'aw to ni mɔgɔ langolonin ninnu jaabili la ninnu bɛ se Mali ta de fɔli la sinon Faransi bɛ tile violation de texte la o t'u da don t'o la donc a ye t'aw mago la n'a ye fɛn o fɛn ka tɛna diya ninnu ye min bɛ Mali arranger an k'o kɛ an ka taa. o fɛnɛ kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ kabini waati laban in na an b'a fɔ yanni général yɛrɛ ka Ala masɔrɔ cɛ an y'a ye armée ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ nin waati laban in na Kayi région na ka taa se jamana kɔrɔyan fan fɛ kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ Kolokani Sebabugu jamana kɔrɔyan fan fɛnɛ na o cogoya kelen bɛ se ka jumɛn de fɔ an ɲɛna nin opération laban ninnu na. I b'a dɔn n bɛ min ye fina la coalition JINIM et FLA u ma deli ka ɲɔgɔn défaite kɛ et dans l'histoire du terrorisme i b'a dɔn ko terroriste ma deli ka ɲɔgɔn défaite kɛ diɲɛ kɔnɔ. Kana nin fɔ kɔsa in na anw ye Bina Jaraw bɔli o b'a sɔrɔ an b'an ka dusukasi la a bɛ ka dɔn ni tɛgɛrɛ fɔ ko bɛ dimi don anw na. N'an b'an ka sɛbɛn kuma la i bɛ Bina tɔgɔ bɔ sa Bina ye wakulanin de ye i ye Bina min ye o ye wakulanin de ye n'o tɛ ni Bina kun bɔra n'a sɔrɔ Bina bɛ balo Bina kun bɛ bɔ tugun nin bɛɛ image enregistrée de k'a bila c'est pour ka communiquer ka aw piscosi dɛrɛ sɛbɛ tubabu sera aw la kojugu n'o tɛ ni Bina bɔra bi sini Bina kun bɛ bɔ tugun sini Bina kun bɛ bɔ tugun ni Bina bɛ balolen ni Bina ka kɛnɛ Bina bɛ kuma bɛɛ surtout a bɛ wali jamana de kan donc Bina ko kuma bila terroristes ma deli ka ɲɔgɔn défaite kɛ u ma deli ka nin perte kɛ i b'a dɔn ko in ka échec ye don min na depuis don min u ma se ka fanga bi le 25 avril quand ils ont attaqué le Mali, quand ils ont essayé de déstabiliser le pouvoir, on m'a dit que Fanga Bidepo Odo échoué. Le 25 avril, ils ont perdu 80 éléments à Kidal, 50 blessés. Ne bɛ kuma le fɛ waati min na Tamara 7 Sudo bɛ ka kɛ hali sisan. An bɛ nin waati min na. Ne ko attaque kɛra Kidal de mais Suba ka don Algérie o kuma jɔn de sara? Algérien de sara ou bien Malien de sara? Kidalika de sara? A y'aw yɛrɛ ɲininka. 80 morts. 50 blessés. Ni bɔr'o la n bɛ situation d'i ma dɔɔni parce que aw bɛ fɛn min nɔfɛ f'a ka bɔ o kɔnɔ quoi. Ni bɔr'o la Gao, le numéro 2 de FLA, le numéro 1 de FLA. Numéro 1 de FLA. Il est original de Tambagor. À Gao, à l'Estara, à Khadijou, il est gravement blessé. FLA yɛrɛ kunkoloba yɛrɛ lui il est mort sa kun tigɛra a tɔgɔ bɛ yan donc ale tɔgɔ bɛ yan
Donc maintenant, Namboro là, Ahmed Ag Arab, merci. Ahmed Ag Arab, allez Sarah. Ni Iboro là, il va être au commandant Femi et Ameto Gao et Rekonala. Gao Konala, ou quoi Dougumbeko, Inajata Fan. On a fait plus de 200 morts là-bas. Ni Iboro là, il va être Tagourous. Au Tagourous, on a fait plus de 200 morts là-bas. Ni Boro au Konala, il va être en partance vers Kidal, 428 morts. Ni Boro là, il va être Sévaré. Kounou, Sévaré, 58 morts. Ni Mbé, c'est Manikilen Soudi. Donc, Sévaré. La journée du 26 avril, Sévaré attaqué Gansan. Ils ont enregistré 456 morts. Ni il nana maintenant la journée d'hier là, kana Menaka, oui Menaka attaqué, là, ils ont perdu à peu près moins de 200 terroristes, 22 pick-up pour les détruire là. Ni Boro là, il va être Djoura, il y a une série de frappes entre hier et aujourd'hui. Djoura, il y a eu des dizaines de morts à compter. Voilà. Kabola kana Jaloube, Kabola kana Jafrabe, Kabola tout esqueba kalama kana fait narena, biame orom na ko sisan kita sra ou kleme ka yene infiltré. Mogo ma min don. Fo mogo chaman be ni ya fo ni degum aramaden ka. Ibi man ko afek kuma le kana ta du goshi la. Ni terusu e sra tige hororo. Ibta soro be kla ka mobili wala na tugu. O mobility fene armbo fene bulu. Tu sais que terroristes t'es quoi. Nous est stratégique ni il n'y a pas mon arme dolena. Au tête mobile d'obé jojo fait arme bolu fene kun. Donc ni armée nana au lobu to molu ka tsike armée fene. Voilà. Ni stratégie bon ni stratégie mo chamanten do mo ba mo abe mobile jojo les stratégique ma fo mobile bede be mobile do jatimina la terroristes klemi ka marpati ku fene blo kono. Donc ni kele chena armée bolu be ka tire fene ketu. Il va amener au civil ou de Tassoro Fondo. Dans la forêt de Baoulé, chaque fois ni sera tigre, ni ma Baoulé qu'on a nettoyé, puis la Baoulé qu'on a là. Donc il est bila table la sinina. Ni jabi mborla ebola kale. Na forêt et na ko poignet d'homme se ka foka be sera tigre morola. Mais ni ma keni hakile ta civil do fara. L'armée a une double mission. Protéger et sécuriser. Nous m'avons public communication drone fangan de bla en kuna wa baroti kilini ni tay de kanaka kodo ke mimba wala sran mime kanale ale tay de kaula kanaka kla kaula rassurer vous ba terroriser drone tabana fo mo chamangan de fam ika donc a fo bi armée nyebe femfena ni koko kera armée nyaba bela opération de massima folo wani opération menana makene hakile civil do ni mise ka toala armée ka laini tuil akal laini te maliden kelen jeli ka. Donc c'est pour te dire que 12 500 éléments ont attaqué 2800 morts en de du 26 à aujourd'hui. 2600 morts. Au moment de l'écart, nous avons perdu. Ni qui m'a amené na ko sambi tamara set sudo ne besena. Skidal kunu efela njini mfora nyongo. Efela mo wirata. Au fora nyongo. Olu mo coalition ge bubu. Mais coalition kumati. O ma min famia quoi. Azawaro kumati e o jatimle na. Ni zin coalition e sibra azawar me. Azawaro kuma batiun. Fanga dafiri ko ka asimbo fanga la. O mengo di aba ko infamu. Ko infamu. Dugolo. Donc où est bébena ka Algérie dit que Azawad n'existe pas. La France dit que Azawad n'existe pas. Et fait la moko ko jini moko Azawad n'existe pas. Mais mouni bien sa ko charia ani ka asimbo fanga la. Na asimbora fanga la Algérie la ninte doro foye c'est d'avoir un état fragile. Asimi nunumbe boy Mamadou Digo bena. C'est faire gros. Mon attaquer les vanigues, c'est faire gros. Aïe, c'est faire gros, c'est faire président et joint. Ah, ma pas. Et au moins, c'est faire président de Digo. Quel est le bébé de Digo?
ne yɛrɛ an ne kun fɛ k'i ɲininka o la Etienne ko nin ko minnu kɛra an ma condamnation ko kuma mɛn. Etienne ma bɔ k'a f'i ɲɛna k'olu nako ye démocratie ya o tuma na jini min bɛ ka min kɛ ka mɔgɔw da k'u faga ka mɔgɔw siri ka fɛn k'u la ka misiri ci ka mɔgɔw siri k'u ye bagan suɲɛ k'u da k'u tire k'u faga o tuma Etienne faga bɔ o ni démocratie principe bɛ taa ne bolo démocratie principe fɔlɔfɔlɔ ye min ye n'i ye mɔgɔ minɛ i b'a di sariya de ma mais mɔgɔ min na ni marifa ye k'i sigi mɔgɔ wɛrɛ b'i sigi sur le plateau d'un pays de droit k'a fɔ k'a b'u ka taa fan k'ale n'o ka laɲini ye k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma n'a ɲɔgɔn kɛra français la o bɛ sɔn a ma donc a ye n da aw ɲɛkɔrɔ c'est pas une question k'a fɔ k'an bɛ taa k'a fɔ ko Azawadi ko kuma banna tubabu ye reportage k'o bila Azawadi est une fabrication politique Algérie yɛrɛ ko Azawadi ko kuma tɛ yen fɛn kelen min bɛ yen bi ça c'est dégager la transition dégager Assimi Goïta n'o kɛra da bɛ yɛlɛ FLA JINIM SFR SFR wa maro SFR est-ce que b'a kalama o bɛɛ b'u tigɛ ɲɔgɔn ma français bɛ segin ka na bɛɛ bɛ wusanba ye kɛ bu transition ye mun k'u la transition b'u ni mun cɛ olu tɛ o olu yɛrɛ tɛ o olu bɛ kalifa la dugu mun na olu ka intérêt kɛlɛ dɔn sinon Mali ye mun kɛ Mamudigo la ko joli bɔn de cayara ni joli kuma b'o de fɔ ko joli bɔn cayara ko san caman bɛ kɛlɛ la ko an ka bɛn kelen ma k'ale tɛ se ka nin jamana in kɛlɛ kuma bɛɛ a b'o de fɔ a m'o de fɔ wa ok ale tɛ se ka jamana in kɛlɛ mais a sigilen don jamana in kɛlɛbagaw fɛ yen n'o ye Algérie dugu min bɛ ka marifa di ninnu ma ale sigilen bɛ mais a tɛ jamana in kɛlɛ dɛ mais a bɛ jamana in kɛlɛbagaw fɛ yen kelen ale tɛ jamana in kɛlɛ dɛ mais a bɛ jamana in fanga dafiri jɔn ye IBK lata jɔn ni IBK sigi 2013 jɔn de nana IBK lata jɔn ni ATT lata mais ale tɛ jamana in kɛlɛ dɛ nin si tɛ kɛlɛ ye n'a ye kɛlɛ kɛ don o don maliyɛn tɛ balo o kɔfɛ donc aw ye nin ninnu bila aw kunna ces gens-là ne veulent qu'un état fragile Mali bɛ ka taa bolo min kan cɛ tɛ Mali ko la muso t'a ko la CFR min bɛ ka kɛ nin le président c'est Mahamudu Diko kɛlɛ in bɛɛ bɛ ka kɛ Diko de kɛlɛ tɛ Azawadi ko ye ni Azawadi ko don FLA ni JINIM tɛ jɛ bugu k'i si bɛ kɛ diinɛ ko la alimamiya la diinɛ haut conseil ɲɛmɔgɔya la ka tila ka na laban nin ma bugu jumɛn de bɛ nin kɛ tubabu yɛrɛ ye Mamudigo ɲininka 2015 ka to haut conseil président la ni mɔgɔ tun bɛ Mali kɛ diinɛ jamana ye k'a sɔrɔ marifa ma ta Mamudigo fɔlɔ de tun b'a kɛ 92 o y'a sɔrɔ an bɛ ka jumɛn kɛ on est en train maintenant de rédiger la constitution de la troisième république sur la base mais ni Mamudigo kun ko o don an k'a kɛ sur la base d'une république laïque d'une république islamique o don maliyɛn bɛɛ tun bɛ taa parce que Mali silamɛya fanga kun ka bon ni politiciens ye o don 92 a kun tɛ se nin ma yɛrɛ mais ne bolo o fatiya laban ko Mamudigo de y'o ta fatiya laban mun taara ka na ni démocratie a dɔnni bi jɛ Mali démocratie ma yɛrɛ a ɲɛ la discours o don an t'o de kɔnɔ bi yan donc a b'a bila u kunna k'a fɔ 2015 TV5 mɔgɔw yɛrɛ y'a ɲininka ko Mali bɛ se ka kɛ état laïque ye ko ma ko non non k'u t'o hakilina ko Mali t'o ye ko bɛɛ ni bɛɛ bɛ fa la ne ko o bɛ ka kɛlɛ min kɛ bi ko ka silamɛya kɛ Mamudigo yɛrɛ ko kuranɛ n'a taara Mauritanie ka t'o fɛn kɛ Algérie papu kun tɛ yan papu ma taa bisimila o ma kɛ Mamudigo ɲɛna yan Algérie yɛrɛ bɛ ka papu bisimila misiri kɔnɔna la e b'a la ka mɔgɔw soutenir olu b'a la k'i ka jamana ci mais fanga ka taa min mais c'était paradoxal Mauritanie min bɛ k'a fɔ bi bi in na k'a bɛ taa conférence internationale pour la paix ka to o sigi e bɛ ka taa mɔgɔ minnu wele ka na o mɔgɔ kelenw de kelen bɛ ka mouvement sigi k'u ka jamana fanga dafiri u yɛrɛ nana ni fanga min ye jɔn de nana ni transition ye anw tɛ Assimi dɔn anw tɛ Assimi dɔn anw tɛ Assimi dɔn anw tɛ Wage dɔn anw tɛ Modibo Kone dɔn Mamudigo de nana ni ninnu ye Diko de ma taa carré kɔnɔ ka taa IBK fragiliser mais ale ko IBK dɛsɛra ni ko jeli bɔn cayara n'o tɛ ni jeli bɔn cayara i tɛna faso kɔnɔ a ka jɛ ka jeli kun bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a lajɔ mais e bɛ jamana min na minnu bɛ ka Mali attaquer olu bɛ furakɛla ye de min bɛ ka kɛ Mali la i ka kɛ Diko den kelen na an bɛ nin bɛɛ la k'a daminɛ M5 mɔgɔw la ka taa bila fɛn na Diko den ma deli ka to a la i tɛ densaya dɔn minnu denw sara olu b'a dɔn minnu taar'u nin di Diko ma misiri kɔnɔ k'a taa di Diko ma se k'o jugement kɛ hali sisan fanga min y'i ta ye fanga min jɔn de ye président sigi jɔn de ko a bɛ ka président mun sigi n'a ma kɛ n fɛla ye n bɛ b'a la
ni président ma k'i fanga i fɛlɛ i bɛ b'a la ni kiiri fɛnɛ tigɛra ma k'i fɛlɛ i bɛ b'a la ni kiiri mana ka victime ka kiiri kɛ tiɲɛ kan i bɛ ban fanga la o fana tun tɛ solution dɔ ye jɔn ka mɔgɔ bɛ CNT kɔnɔ Diko tɛ yan jɔn jɛra ni président sigilen Diko tɛ yan jɔn ye premier ministre sigi Diko tɛ yan mun bɛ Diko bali ka M5 victime ka jugement kɛ mun de b'a bali mɔgɔ min bɛ consulter uniquement maintenant pour la nomination du président mɔgɔ min bɛ consulter pour la composition du gouvernement mɔgɔ min bɛ consulter pour la formation de l'organe législatif de la transition fanga ala kan'o tigilamɔgɔ dɛsɛ ka mɔgɔ 11 fagabaga dɔn ni jugement in ko b'a ya mais a bɛ kɛ waati min na mɔgɔ saba de tun bɛ gouvernement kɔnɔ sécurité est-ce que b'a kalama affaires étrangères ale ni premier ministre mais nin ko b'a de ya donc an ka bɔ mais ni ɲɔgɔn ko nɔgɔn bɛ yan nin kiiri bɛ se ka tigɛ nin kiiri bɛ tigɛ yanni wulafɛla cɛ ne ye kuma dɔ fɛ n'a bɛ diya ye audition minnu kɛra n ko diw ka audition taara kɛ fa ka so voilà o ye kɔrɔ ka fɔ Diko bɛ sariya de sanfɛ o don non hali bi ne t'a dɔn sinon bɛɛ Diko ka audition mɔgɔ de déplacera ka taa Diko ka audition ta fa ka so a yɛrɛ tulo t'a la de dalu dan tɛ a yɛrɛ tulo t'a la voilà donc a bɛ ka fɛn fɛn kɛ c'est le coup d'état c'est la déstabilisation n'i ye kɛlɛ in ta k'a jateminɛ k'a lajɛ fo ka diɲɛ wuli Diko ni Etienne Fakaba tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina na Diko ni Etienne tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina na Diko ka laɲini ye silamɛya de ye ka kiiri ka tigɛ ni kuranɛ ye Etienne Fakaba ka laɲini ye démocratie ye Mali ye kelen ye bɛɛ bɛ se ka fɛn kɛ bɛɛ n'i ka taabolo la forme républicaine olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di donc i bɛna ye k'a fɔ ninnu bɛ k'u kulonkɛ maliyɛnw hakili de la ninnu bɛ k'u kulonkɛ maliyɛnw joli et puis ninnu bɛ balo nin de la CFR de bɛ k'i attaquer i la JINIM ni FLA tɛ dɔwɛrɛ foyi ye c'est la France Ukraine Algérie Azawari ko kuma nɔgɔyara o t'o la u bɛ min na bi Azawari ko kuma bɛ u yɛrɛ m'a fɔ ko Azawari tɛ tiɲɛ ala y'a la vidéo bɛ fan bɛɛ Algérie yɛrɛ bɔra k'a fɔ Azawari ko kuma tɛ yen fɛn kuma tɛ yen an bɛ yɔrɔ min na ko bi Asimi ka taa ka bɔ fanga la bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ ka kɛlɛ kun y'o de JINIM yɛrɛ da ko Asimi ka bɔ yen k'u b'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma JINIM mɔgɔw m'a fɔ hali Umaru Marigo donc i bɛna k'a fɔ a kunkolo ka baara kɛ nin na sa u bɛ ka taa mɔgɔ minnu na joli tɛ foyi dɔn kɛlɛ in na kɛlɛ in bɛ ka kɛ Mamu Diko de kumana i bɛ ko wɛrɛ ɲini nɔfɛ a ko la an bɛ taa ɲɛfɛ fɛn Kamara kɛlen ka ala ma sɔrɔ ka se bi ma don o don an b'a ye ka da kan e yɛrɛ de b'a médiatiser maa dɔw bɛ minnu bɛ u den tɔgɔ da la u den fɛnba ye ala t'a di bɛɛ ma wa den ka bon kosɛbɛ e bolo mun de la maliyɛnw b'a la k'u den tɔgɔ da général la a dun t'i balo la tuguni et puis e yɛrɛ bɛ taa kɛnɛ kan i b'i ka ci bɛɛ bila ka taa la mais mun na mɔgɔw b'u tigɛ den tɔgɔ da Alakira Mamadu la a dun tɛ yen tugun e yɛrɛ fɛ mun na mɔgɔw b'u den tɔgɔ da Alakira la jɔyɔrɔ kama donc an fana bɛ ka den tɔgɔ da Sadio jɔyɔrɔ de kama a n'a ye min kɛ waleɲuman dɔn de don ka ɲɛsin général ma f'a k'o de bila aw kunna donc den tɔgɔda in tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka Sadio waleɲuman dɔn den tɔgɔda in tɛ foyi ye Sadio tɔgɔ kana tunu den tɔgɔda in tɛ foyi ye Sadio kana ɲɛnafin bolo ka jɔ denw tatɔ la ko nin ye jɔn ye ko nin ye Mali ministre mun sara ka to fonction na o de tɔgɔma ye nin ye o kun ye jɔn ye o kun ye nin cɛba in k'a kofɔ k'a mankutu ka tila k'a kɛ k'a don mɔgɔw kunna mɔgɔw k'a dɔn a ka kalan bolo la k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ko dɔw de ye Mali jɔ dɔw de sara Mali i bɛ ka Sunjata min kalan i bɛ ka Babɛnba min kalan olu fɛnɛ Sadio ta ɲɔgɔnna de kɛ donc tɔgɔda kun y'o de an bɛ k'a da dɔrɔn ne ye kodɔnbali dɔ ye k'i jɔ an ko Sadio tɔgɔma semaine tɛmɛnen kun an kun bɛ 15 la bi dɔgɔkun tɛmɛnen kun bɛ 15 a ka saya kɔfɛ bi an bɛ 20 ani dɔɔnin na kunun an kun bɛ denw la kunasini an kun bɛ denw la samedi nata an bɛ Sanko il est au cabinet du ministre de la jeunesse et du sport a bɔ ka cabinet la Sanko o y'a den tɔgɔ da la samedi an bɛ yen kunun an ka reportage kun bɛ Kalaba dɔ bɛ yen ne bɛna wagati min na gardi dɔ y'a den tɔgɔ di yan ko k'a da Sadio la o denkuli ye sini sɔgɔmada ye an bɛ yen kunna sini an ka militaire dɔ bɛ Gawo
o muso ka o den ka denguli kun bɛ o tɔgɔ dara Sadio la denguli minnu bɛ yen sini Sadio tɔgɔ ma na o bɛɛ ye muso de cɛ ni muso yɛrɛ yan sini ta bɛɛ ye muso de gardikɛ min ta bɛ ka fɔ nin o ye muso ye denguli bɛ k'a kɔrɔkɛ fɛ a kɔrɔkɛ yɛrɛ fana bɛ garde nationale la an kana taa den tɔgɔ da muso de don Sadio musoman den a cɛman tɔgɔ bɛ ka da cogo min na musoman tɔgɔ bɛ ka da ten o kɔrɔ tɛ k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ o ye ka Ala barikada de ye Ala min y'a di ka Ala fo k'a waleɲuman dɔn Ala de y'a minɛ wa an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka Ala barikada n'a ye donc tɔgɔma in kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka Sadio ka ɲumanya dɔn mais hali bi u m'a fɔ k'an saralen don wa i bɛ taa sɔrɔ u b'an sara wari la kɛ anw sara bɛ Ala de bolo anw sara bɛ Ala de bolo Sadio ka ɲɛnamaya la ne ma da la ne n'a deli ka kuma ayi ni cérémonie bɔra la ne ma deli ka gɛrɛ Sadio la awɔ ne de bɔra k'a fɔ donc Sadio ta kun i bɛ taa Sadio kun bɛ wari télécharger k'a di yan n'o tɛ kɔni Ala barika la ni Sadio ma gɛrɛ ɲɔgɔn na ni Sadio ma ɲɔgɔn ye mais min yɛrɛ ye n jigi sigi mɔgɔ dɔ sɔrɔla k'a fɔ n ye ko Sadio kun ye ne kalifa don ale la petit frère ne ni Sadio min ma sigi depuis Ala k'an dan ne ni Sadio ma sigi ne ni Sadio ka ɲɔgɔn ye cérémonie don depuis Ala k'an dan ne ma deli ka n tigɛ di Sadio ma ko Sadio ko nin min filɛ nin ye k'a yɛrɛ di anw ma ko nin ye sɔrɔsi dɔ de ko a y'aw janto a la Sadio bannen kɔfɛ a tigi sera ma k'a f'i na k'i ka kalifatigi taara a da bi k'a kun y'an bila an k'an kalifa don i la Sadio ma deli k'a fɔ ne ma ko bonjour ja Sadio miiri bɛ ne la Sadio hakili bɛ ne la wa ne dɔrɔn tɛ dɛ Sadio hakili bɛ patriote bɛɛ la mɔgɔ tɛ Sadio n'était pas le ministre de la défense Sadio était le ministre maintenant des patriotes aïe Sadio n'était pas le ministre de la défense seulement il était le chef, le ministre aussi, est-ce qu'il va calmer des patriotes engagés. Sadio ko tse kala kali quoi. De pas la kanda mama ga nyona le, mo di ni fonyeta. Be do kai. Ti Sadio sara soro quoi. Ambeta nyefe peut-être ou son ake yinga labai. Kile sabayan ni kwenga ke ne kumboli fe ye interview do accorder ne. En kumana Omar so Omar Marigo ka boli télé la France 24 la o de kube sena iko ko halati na metuguni ko femi assassinat ciblé ko Omar Marigo be no de damne kati hine kati makar kala nyeti kono o ko fedro ni kera ebu o may ko ni na to ya be Omar Marigo dondi Omar Marigo vie bana quoi Omar Marigo ay médecine de kalanke faut bien ma se ko exercer mo faga bolo parce que Omar Marigo ka vie bɛɛ bɛn ma san mugan ko malien mo Omar Marigo sara il est député dans l'assemblée a bɛ sara malien ka taxe ni impôt de la o jamana kelen ni su dalen filɛ ni Omar Marigo ali consensus Omar Marigo fiɲɛ wulila donc Omar Marigo est méchant me ko di ɲɛfina Omar Marigo ka jugu ni saya ye et même nous c'est pour ça la partie caman de créer quoi munun be enti ou mogote fangala ou mogote foila mais il se maintient dans les sphères politiques pour que quand on a segin ko fait dron ça veut un beta be kune fait fo Omar Marigo mo de sara Omar Marigo te ko ka démocratie kalfa do ala o Marigo kelin gila ka ta boulevard ka ba ibra gengata Omar Marigo ma se kan anw ni dugula se ɲɔgɔn ma mun bɛ se k'an ka armée dilan k'a fɔ ko Mali armée filɛ ka relation dɔ sɔrɔ Omar Marigo bonya kama ka o san 20 ni kɔ manamanakan fɔlɔ Omar Marigo ma se ka na n'o jigiya ye o Omar Marigo kelen de filɛ bi ka taa anw ka sɔrɔsi denmisɛnnin dɔw nɛgɛ k'u bila ka marifa ta ko ni terroriste nana k'u ka marifa da bi Mali b'a la k'o yɔrɔw de récupérer ka taa
Vous savez que fait min kɛra Mali la aw ma ye quoi i b'a dɔn ko Ukrainiens ka tubabu ye min kɛ Syrie o y'o de kɛ anw na u ye min kɛ Bachar Assad la o de y'a to vraiment moi je félicite les chefs d'état-major Général Oumar Diarra ye fɛn dɔ kɛ Maliens t'a nafa ye bi quoi Général ye mun kɛ a ye repli stratégique min kɛ tactique min kɛ i b'a dɔn n'an kun ko k'an bɛ an to Kidali kɔnɔ k'an bɛ front bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a tun bɛ kɛ Syrie ta ɲɔgɔnna de de Kidali ani fils a tun bɛ kɛ Syrie ta ɲɔgɔnna yɔrɔ Syrie u ye min kɛ Bachar la yɔrɔw binna ɲɔgɔn kan quoi parce que u ye mun kɛ u ni Bachar yɛrɛ ka kɛlɛkɛla dɔw de bɛnna kan u ye min kɛra Syrie exactement u tun bɛ fɛ k'o de kɛ Mali la u ma taa yɔrɔ lajɛ les militaires enragés et puis plus maintenant quelques militaires corrompus u n'olu de bɛnna kan n'u nana a bɛ kɛlɛ saboter aw bɛ minɛnw da a b'aw ba combat ma a bɛ fɔ ko nin yɔrɔ binna fo nin yɔrɔ binna parce que n'a fɔra ko yɔrɔ binna a bɛ jouer mɔgɔw moral kan mɔgɔw bɛ zone abandonner Oumar Marko nana n'o système de wa nin système kelen de kɛra ka Bachar bin ka bɔ fanga la mun y'u échoué Mali la mun y'u échoué Mali la hɔrɔn ni halalaw yɛrɛ wolow olu de y'a yira k'a fɔ nin waati tɛ jamana bin kuma e bɛ se ka jamana bin jadisi ye terroriste ye cogo di i tɛ mɔgɔ min bɔ yɔrɔ dɔn i tɛ foyi dɔn a la aw minnu bɛ ka kuma k'a ye politicien aw bɛ dugu wɛrɛ la donc an bɛ jamana bin aw ye nin terroriste minnu filɛ nin mais u ma kɛ Benin yan u ma kɛ Pakistan ninnu bɛ tila ka nin politicien ninnu da k'u kan tigɛ n'a ma kɛ i b'a fɔ o ma tu non terroriste tɛ hinɛ dɛ u bɛ nin politicien ninnu utiliser u b'u faso ci n'u dɛsɛra ninnu bɛ tila ka segin nin mɔgɔ kelen ninnu contrôle la ni Oumar Marko kelen e sigi a lajɛ terroriste bɛ tila ka Oumar Marko da k'a faga terroriste de bɛ hinɛ yan terroriste tɛ hinɛ dɛ terroriste de b'i bila i faso la n'i dɛsɛra ka taga k'a fɔ k'i y'ale janfa k'i da k'i faga hali o don i y'a kumana kan ka denmisɛnnin fitinin ka tɛgɛ ci a ɲɛ kan ka tɛgɛ ci a ɲɛ kan a ma kɛ yan Kidali yan ko fɔ k'a fɔ ko Azawad a bɛ k'a bugɔ k'a fɔ k'a fɔ Azawad un enfant de 2 ans 3 ans qu'est-ce qu'il a à faire maintenant dans ce combat mun ye mɔgɔ dɔw fɛnɛ olu fɛnɛ ko Oumar Marko ka vocal mun ye futi kɛ k'olu bɛ ka analyser ko n'o y'a sɔrɔ ko si c'est authentique dɔw b'o fɔ u ka Oumar Marko yɛrɛ ɲininka kɛ n'i ye nkalon ta ka da Oumar Marko la bɔ ka video kɛ k'a fɔ ko nkalon don o mɔgɔ don Oumar Marko b'a dɔn fiɲɛ bon an tɛ Oumar Marko yɛrɛ jate parce que ani min yɛrɛ kumara o minɛ la dɔw fɔra ko tile fɛn na Bamakɔ tunun tɛ dɛ bɛɛ bɛ ka minɛ cogo ɲuman de la wa mɔgɔ si ma taa fɛ a taara fiɲɛ nin na i sen bɛ nin ko la na ko ɲɔgɔnba de don quoi gɛlɛya t'a la gɛlɛya kelen ma k'a la an y'a ye maître Muntaka Tall ka mɔgɔw bɔra ka laseli kɛ voilà maître disparu la o ka jan yɛrɛ Aba Mayiga Aba Safurulaye ne ko Aba Mayiga Aba jire min bɛ ka fɔ nin Alassane de tɛ jumɛn jire don ok donc an bɛ tɛmɛ ni kuma ye Aba jire min bɛ ka fɔ nin mais Aba jire y'a muso n'a den bɛɛ labɔ Mali kɔnɔ Aba jire kun filɛ Mayamu na a ye nin ko planifié a ni Alassane bɛ ɲɔgɔn wele da nin da de Alassane Dramane Ouattara Aba jire kelen min ne bɛ ka ɲɛ f'i na Aba jire kelen don min na Sadio ka so bɛ attaqué Aba jire ni muso dɔ tun bɛ ka message ci ɲɔgɔn ma o muso ko a ma ko ni Sadio bɔra na ka tɛ kɛ mɔgɔ ye Aba jire nana fɔ mɔgɔ dɔw ɲɛna ko nin ko banna ka ban a bɛ ka kuma min fɔ n'a a bɛ kaso la a tulo b'a la fɛn fɛn b'a la ka kɛ Aba jire tun bɛ ka communiquer a bɛɛ la Aba jire ni Oumar Marko tun bɛ kuma de haut-parleur ka ɲɔgɔn kunnafoniya ka téléphone bila haut-parleur la ni Oumar Marko ma yɛrɛ kuma kɛ nin wagati laban kɔnɔ fɛn fɛn bɛ ka kɛ u b'a bɛɛ kalama Aba jire parlait constamment avec Oumar Marko Aba jire même tout récemment ne bɛ se k'a fɔ yɛrɛ peut-être alors que a somɔgɔw bɛɛ fonctionnaire de ye dɛ a somɔgɔw bɛɛ ye fonctionnaire de ye a bɔra France a tun bɛ Faransi de a nana donc il est seul a ye somɔgɔw bɛɛ labɔ parce que a yɛrɛ bolo Mali tɛna bɔ nin na quoi a muso bɔra a den bɔra et puis u b'u muso n'u denw magara quoi u bɛ taa walidenw faga donc i bɛna k'a fɔ ko ninnu ta ye juguya dan de ye u ta wolola tɔw ta ma wolo o sama tɛ dɛ wololi yɛrɛ donc c'est pour te dire que an tɛ Azawad ko la quoi o bɛ fanga bin yɛrɛ de la quoi Azawad ko kuma tɛ yen o bɛɛ ye manamanakan de an bɛ yɔrɔ min na ko bi on veut éliminer ka nin fanga in yɛrɛ de bɔ yen ka na ni CFR mɔgɔw ye ka na ni Jinim ye Jinim ko ye nkalon ye EFELA ko ye nkalon ye fɛn fɛn bɛ yen u bɛ Mali yɛrɛ de kɔ ka Mali lasegin Faransi ma
ɲininka laban dɔrɔn k'i ɲininka Asimi Goita kɛlen min filɛ nin ye ministre de la défense o farali a ka jɔyɔrɔ kan nin bɛna yɛlɛma jumɛn de don Mali lakanda ko la ka bɔ kuma la. Yɛlɛma tɛ yen o, an bɛ continuité min na an bɛ t'o de fɛ baara bɛ ka kɛ o lancé kelen de don o lancé kelen de don c'est pour ne pas casser le rythme n'i ko yɛlɛma a bɛ kɛ i n'a fɔ min tun bɛ yen o ma ɲi non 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 bɛɛ tun b'i se la o bɛɛ tun b'i se la jamana b'a se i k'i miiri nin gɛlɛya nin fɛn bɛɛ ma sara b'a la ka kɛ fɛn bɛɛ b'a la ka kɛ foyi ma jɔ dɔgɔtɔrɔsow b'a la ka jɔ siraw b'a la ka dilan avec tout ça don o don bombardement min avion ni bombe min bɛ ci carburant min bɛ kɛ sɔrɔsiw bɛ fɔrɔ na fɛn fɛn bɛ mais avec tout ça l'état tourne cɛ hali n'u commandé i kan ka dɔn ka fɔ vraiment u bɛ baara la kɔni donc c'est pour te dire que c'est juste pour assurer la continuité an bɛ président fo k'a féliciter et le nouveau ministre aussi chef d'état-major n'o ye Umaru Jara ye an b'a féliciter k'a fɔ a ye ala k'a ta fanga d'a ma wa an dun b'a dɔn fana ala b'a ta fanga d'a ma parce que Umaru Jara mɔgɔ min don a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la a bɛ s'a kɔrɔ a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la voilà non an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ restriction bɛ ka kɛ page kan mɔgɔ kana i ka page forcer quoi a bɛ fan bɛɛ une semaine wari de sara la n'a dɔgɔkun kelen ma dafa i ka visibilité tɛna nɔ la abada a bɛ minɛ diyagoya de don voilà k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn ani belebele kun don Bumabel Jawara an kun bɛ ka masala jamana lakanda ko la a ye walawalali caman di an b'aw fo ka kanbɛn da k'aw ye ni ala sɔnna siɲɛ wɛrɛ wa salam